Anga waleɲuman dɔ foli bɛ ta ka ɲɛsin aw ma ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ yaasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ TV Sherifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'a fɔ nin ko nin y'a kuma selen nin ye laada ye Sotelma Malitel maaw bolo san o san sunkalo waatiw mana se u b'a kanu ka sukaro caman ta ka t'o ɲɛsin Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara ma nin waleya in timɛra u fɛ arabadon mai kalo tile 22 san 2019 a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu la Sherifila duba kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Al-Amidu Badini a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali Sherifila jabaraniso tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlo fɛ sukaro kisɛ tɔn 5 n'o bɛ bɛn carton 200 ma o ŋaniya yira de bɔra Sotelma Malitel yɔrɔ la ni ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara mo a k'a kɛ dɛmɛ ye dɛsɛbagatɔw ma ni sunkalo kaloba in kɔnɔ sukaro di ni nin y'a ta ko 4nan ye laɲini mun b'a kɔnɔ o de ye ka baarakɛɲɔgɔnya sabati hali san Sotelma Malitel ni silamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw cɛ an bɛ Ansardin mɔgɔw fo ka da kan n'u bɛ jɛ la a bɛ san caman bɔ bi c'est pas an bɛ wari min bɔ ka don musaka la o tɛ plus important ye c'est la gestuelle le plus important an bɛ kɛwale min kɛ ka taa silamɛw fan fɛ c'est ça le plus important ɲinan an nana ni sukaro tɔn 5 ye comme san tɔw la an b'a kɛ cogo min na ka na di karamɔgɔ ma a ka tila a ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sunkalo n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ ɲɔgɔn na kalo ye Sotelma Malitel kɛlen don ka wulikajɔ boloda jamana fan caman yaasa ka dɛmɛ ɲɛsin alisilamɛw ma depuis ka sunkalo kalo jɔ Malitel bɛ sun tigɛ ni misiriw ye an bɛ misiriw lajɛ commune na k'a lajɛ ni sebɛrɛ tɛ commune minnu misiriw ye kosɛbɛ an bɛ suntigɛ don olu ma o suntigɛ ye mun ni mun ye u bɛ sun tigɛ ni min ye sur place u bɛ taa ni panier min ye so alikuranɛ ani seli tapi an b'o di misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ kelen kelen ma u ka taga n'a ye so salon an tun b'a dan Bamako dɔrɔn na ɲinan an y'a étendu région fana na donc région bɔlen kɔ a la an bɛ ka fɛn dɔ kɛ an bɛ taa dɔn kɛ déplacé minnu bɛ Falajɛ olu tɛmɛnen kɔfɛ fana an ni sapeur pompier an n'olu fana bɛ ka fɛn caman kɛ handicapé an bɛ ka dɛmɛ don olu fana ma nin bɛɛ ye sunkaloba in hukumu kɔnɔna ye alisilamɛ diinɛ dɛmɛtɔ Ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ n'ale ye Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma ye an fa ni an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara a ye Sotelma Malitel maaw fo ka da u ka nin wale ɲuman in kan ni ka duwawu kɛ cakɛda in yiriwa kosɔn an Malitel fo k'u wale ɲuman dɔn u ka nin baara ɲuman in na k'u fo san o san sunkalo la u bɛna sukaro di an ma ala k'u sara ala ka hɛrɛ k'a n'u ye ala ka Malitel taa ɲɛfɛ an b'u ka directeur fo u ka directeur mɔgɔ ɲɛnamaba de don a b'an bonya hali ni nin tɛ an b'a fɔ an bɛ duwawu k'a ye fana an bɛ duwawu kɛ a yɛrɛw fana ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu Sotelma Malitel ka nin dɛmɛ walew n'o n'an ka jamana tabiya bɛ bɛn a bɛ don kadara mun kɔnɔ o de y'a ka opération Ramadan ye ka sanga ni Elhadji Buna Ɲanga ale ka fatuli tile 44 ye Mali alisilamɛw ka ɲɛmaaba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara a ye a kanu ka malobɔrɔ caman ani ɲɔbɔrɔ caman ko ta ko ɲɛsin fantanw ani dɛsɛbagatɔw ma walasa daba la ka hinɛ se Buna ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma nin balodi in kɛra tarata don mai kalo tile 20 san 2019 a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu la Bamakɔ sigida fɔlɔ la an ka ɲinikɛla Usman Sogore an ka ɲamada ka sɔrɔ lo fɛ malobɔrɔ 100 ani ɲɔbɔrɔ 300 o de kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'u n'a ka kan ni balo tila in senfɛ balo tila min n'a hakilina taara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw kuntilenna fɛ ani Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ni dɛmɛɲɔgɔnya waleya min n'a sera ka labɛn sunkalo kaloba in kɔnɔ a dabɔ kun de ye togoya min na Allahu Taala a ka se k'a ka hinɛ kɛ ka ɲɛsin Elhadji Buna Ɲang ma maa minnu fana bɛ yen n'u garisigɛra ni dɛmɛ in na u ye foli kɛ ka barikada kɛ
kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsi a se ye de Sheriff Usman Madani Haidara ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni ka laban ka jira k'a fɔ dɛmɛ in a nana kuma la baw sunkalo ko o musaka ko ma nɔgɔ. Ne bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan an bɛ silamɛya kɛnɛ de kan bunan ka fatuni an sera ka duwa karam kɛ ne bɔra Burukina ka na bunan san na ne bonya ni karama ka n'o bila Haidara na denw ye ala ka sijan ni kɛnɛya di Haidara na denw ma. Ne ye dɔ sara ko ne ka n b'a fɔ yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ n b'a fɔ ala k'a sara ala ka hɛrɛ kɛ ala ka sankɔrɔta ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma. ala barika da k'an karamɔgɔ fo k'a barika da dan tɛ karamɔgɔ in na dɛ sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o d'an na ma a n'a ka denbaya an b'a ɲini ala fɛ ala k'a n'u don arijinɛ la ala k'u mɛn an kɔrɔ kuma yɛrɛ tɛ ne da yɛrɛ foli kɔ depuis anw bisimila i karamɔgɔ de bɛ k'anw balo an b'a fo k'a barika da dan t'an karamɔgɔ la dɛ a sara t'an bolo nka an y'a sara kɛ musaramani ani arijinɛ kɔnɔna de ala k'a bila an ɲa ka don arijinɛ kɔnɔ. Vraiment an nisɔndiyalen n'an wasalen kɛrɛnkɛrɛnnenya fana an n'an dusu kasira an kaminen na an balimakɛ ka saraka bɔ min kɛra n'a bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔna la an bɛ barika da ka barika da an karamɔgɔ ye ka dugawu don an denkɛ n'an dɔgɔkɛ banbagatɔ nin ye n'o ye Bunaɲang ye ala ni kira ka hinɛ a la an b'o de kɛnɛ kan yan mais an bɛ nisɔndiya nin kɛnɛ kan ani tasi ni dusukasi ani tasi bila ka taa o ma. Bon an bɛ balo tila la silamɛw ye karamɔgɔ y'a bɔrɛ 400 di ko k'a di silamɛw ma Buna ka fatuli tɔgɔ la ko ka hinɛ lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma su bɛɛ lajɛlen a bɛ deli ka kɛ waati yɛrɛ t'a la waati bɛɛ de don bon ɲɔ b'a la malo b'a la kaba b'a la saɲɔ b'a la o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ dugawu de kɛ ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman di ani karamɔgɔ n'a ka denbaya ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ El Hadji Bunaɲang ale mun somayɛlɛmana ka bɛn ni avril kalo tile 12 tɛmɛnen kabini o don ka na se bi ma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u bɛ jamana o jamana kɔnɔ ala wele ani dugawu don o de bɛ ka kɛ u fɛ ka ɲɛsin a ma. Jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ kumakɛlaw fara ɲɔgɔn kan bakuruba la n'an b'o wele ko funɛtɔn u y'a kanu ka wuli ka t'i ɲɛ da Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a se de Sheriff Usman Madani Haidara kan bɔɲɔgɔn in kun tun tɛ dɔwɛrɛ walasa kana dugawu ani barikada k'a ye ala min a kɛ ale ka kɛ Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba ye kana o foli n'o barikada k'a ye walasa ala ka se k'a dɛmɛ a ka Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen k'u fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ baara in kɛra tarata don mai kalo tile 21 san 2019 an ka ɲininikɛla Lutu Sidibe an ka jɛ k'a ɲɛmada ka sɔrɔ lo fɛ sababu min y'an se yan ala ye bonya min ta k'a di bani Sheriff ma an nana kana foli k'a ye ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲini a yɛrɛ fɛ bati bi ko tɛ an ni Sheriff de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a mɛn Sheriff finɛw bɛ yen n'i y'a mɛn finɛw Sheriff bɛ yen an nan'o de kama an mana ɲamakalaya sira kan foyi an nana nin de la kanu sira kan an ka kunbɛli in na depuis an nana ala ko tiɲɛ an ye nisɔndiya sɔrɔ sabu maanifin n'i nana yɔrɔ o yɔrɔ n'i bisimila ka ɲɛ ala tanuba ye an b'o dugawu k'o ye hali bi ala k'o kɛ ɲɛta ye n ye nafa min sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ somɔgɔ sama bɔ sabu maa o maa n'i nana mɔgɔ fɛ n'a y'i bonya foyi tɛ bonya bɔ foyi tɛ bonya bɔ nin ye soma sama bɔ k'a daminɛ Bamakɔ yan fo Dugunikɔrɔ n'ala ka jɛ ye an ka finɛkuntigiw an bɛ ci lase u fɛnɛ ma. an ka dunan jigisoba Radisson Blu ale ye lajɛrɛba dɔ bisimila min kɛra tarata don mai kalo tile 21 san 2019 lajɛrɛ in a bɛ don Orange Mali ale ka baaraw hukumu kɔnɔna na a kɛra sabu ye maaba caman ka bɔ jamana in fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnya ka fara Orange Mali cakɛlaw kan u bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ kɔnɔ yasa kana kɛ nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen seere cogo min na an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ani Abdulayi Sogodogo Sherifila Jabarani tɔgɔ la an ka jɛ ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlaw fɛ. Dugubila o ka fisa ladawuli ye o de y'a to i n'a fɔ san tɔw la Fondation Orange Mali ye ba ɲuman kɛ wali ani ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw caman ta ka ɲɛsin mɔgɔ caman ma walasa o bɛ se fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min na o baara ninnu kɛra ka kɛɲɛ ni sira 4 ɲɔgɔnnaw de ye. Baara in kɛra kɛnɛya kɔnɔ kɛnɛya domaine kɔnɔ ani kalan ni ɲɛta
ani seko ni dɔnko ani dɛmɛ n'a b'a fɔ o ma ko solidarité. Donc an ye baara caman kɛ kɛnɛya kɔnɔ. O baara la an ye équipement di dɔgɔtɔrɔsow ma yala u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ. O dɔgɔtɔrɔsow la hôpital du Pongé b'a la, hôpital du Mali b'a la. Hali an ka centre de santé communautaire fana b'o la. Kalan ta yɔrɔ fɛ an bɛ école jɔ. An bɛ ji di mɔgɔw ma. An bɛ forage sen yalasa mɔgɔw ka se ka ji sɔrɔ. An bɛ dɔgɔtɔrɔsow jɔ yala mɔgɔw ka se ka kɛnɛya parce que des fois ni mɔgɔw man kɛnɛ yanni u bɛ b'u ka dugu la ka se dugu wɛrɛ la ka taa furakɛli kɛ o b'a sɔrɔ tiɲɛni caman kɛra. Donc an bɛ dɔgɔtɔrɔsow bila mais dɔgɔtɔrɔso ninnu bɛ baara kɛ centre de santé min b'o o commune ninnu kɔnɔ u bɛ baara kɛ o ka hukumu kɔnɔna kɔnɔ. Fondation Orange Mali ka wulikajɔw bɛ don cadre kɔnɔ min ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana ma ani a dɛmɛ ɲɔgɔnjɛkulu minnu bɛ wulikajɔw la cogo min na caman bɛ se bɔ fantanya a n'a kɔlɔlɔ juguw la. O de hukumu kɔnɔna na o kɛn bɛ ka bolo fani k'a to baarabaw nasiraw la san kuraw nata kɔnɔna na. Donc ni san kura in fana na an b'o o baara kelen kɔnɔ. An ka baaraw kɔni bɛ taa fan min fɛ a bɛ taa sira fɛ min b'a to dɛmɛ min bɛ kɛ a ka se ka mɔgɔ caman nafa. Donc an b'o projet de soutien. Projet min bɛ profiter mɔgɔ caman na. Donc o la écolesojɔw b'a la tuguni kɔlɔnsenw b'a la dɔgɔtɔrɔsojɔw b'a la équipement bɛ san écoledenw ka tablette fana o ko ninnu b'a la pour que vraiment kɛnɛya ka se ka sɔrɔ kalanw ka se ka kɛ maliyɛnw ka développer Mali fana ka développer dɔ ka se ka bɔ fantanya la. Minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ walasa ka se ka laɲiniw kɛ sɔrɔ fɛn ye Fondation Orange Mali b'a ɲini a ɲɔgɔn fondation wɛrɛw fɛ ani partenaires minnu b'a fɛ ka baara kɛ ni olu ye ko dayɛlɛn bɛ ka bila bɛɛ lajɛlen ye o ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na o bɛ se hɛrɛ lase maliyɛn cɛ ani muso ma. An b'u bɛɛ fɔ parce que an ka baara ninnu filɛ an kelen tɛ se k'a kɛ o an bɛ dɔ dɔn an tɛ dɔ dɔn donc ni partenaire min b'a baara kɛ a ka domaine min kɔnɔ an n'o partenaires de bɛ baara kɛ olu b'an dɛmɛ k'o baara in kɛ ka ɲɛ n y'o de fɔ fondation caman bɛ kɛ ka créer bi Mali la an bɛ wele lase u bɛɛ ma ni minnu bɛ fɛ an ka baara kɛ u bɛɛ ka na an ka baara kɛ yala maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min. An ma ladɔnniya k'a fɔ kabi san 2006 Fondation Orange Mali ka haminako de ka wulikajɔw caya jamana kɛrɛfɛ ani dɛmɛɲɔgɔnjɛkulu kɛnyɛrɛye ani jamana ta u ka kɛlɛ la min bɛ kɛ walasa ka se fantanya ani den kɛrɛfɛ kɛlɛ. Ka kɔn farafina tɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye mɛ kalo tile 25 san 2019 farafina tɔnba Union Africaine a ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ farafina cɛncɛn kan jamanaw ka kow jalatigɛli ma n'o ye Misaheli ye a kɛlen bɛ k'i tɛgɛ di Mali jagokɛlaw ka soba n'o ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali walasa u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ tali kɛ kunnafoni di ani bilasirani ni ladilikanw ma ka ɲɛsin Mali jagokɛlaw ani sɔrɔbatigiw ma walasa u bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka farafina kɛ wɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana sɔrɔ ani yiriwa o bi sabati wɔrɔ min na kosɛbɛ baara kofɔlen a kɛra araba don mɛ kalo tile 22 san 2019 Bamakɔ dunanjigisoba Sheraton kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Abdou Karim Sako a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali an ka jɛ ka ɲamadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Farafina tɔnba n'o ye Union Africaine ye u ka kuluba bɛ Mali jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ma Mission de l'Union Africaine et au Sahel o ni Mali jagokɛlaw ka soba n'o ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali ye u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi min bɛ tali kɛ fɛn kan u b'a fɔ min ma nansarakan na zone de libre échange continental ale ye hakilina ye min bɛ kɛ sababu ye farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ taa ka segin ka se ka nɔgɔya jagotigiw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa minɛnw ta ka bɔ jamanaw na ka taa ni jamana ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye wariw minnu bɛ sara jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ douaniw na jɛn ka se ka kɛ olu dɔw kɔ a hakilina taara farafina tɔnba in ɲɛmaw fɛ n'o ye Union Africaine ɲɛmaw ye ka daa kan farafina jamana 55 kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ minnu bɛ se ka taa ni ka segin kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jago sira kan 100 sarada o 100 sarada o ye 14 ye ko n'i ye u ni tubabu jamanaw da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'a ye danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ baw Europe jamana kan 100 sarada o 100 sarada o ye 63 l'Amérique jamana ka 100 sarada o 100 sarada 44 u b'a yira k'a fɔ farafina jamanaw k'u bɛ kɔ kosɛbɛ ni hakilina taara Union Africaine ɲɛmaw fɛ ko walasa farafina jamanadenw ka se ka jago kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Zone libre échange continental africaine ni hakili jakabɔ dɔ de don comme aw b'a dɔn k'a fɔ Afrique jamana 55 ɲɔgɔnna ye chef d'état i ye secteur privé mɔgɔw ɲininka
Mona anw tɛ échange ka tɛ se ka bonya ka tɛmɛ a bɛ niveau mun kan bi n'i y'a lajɛ 100 sara o 100 sara Afrique la an bɛ feere kɛ ɲɔgɔn ma mun na 14 Europe 63 de don Amérique 44 de don mun na an ta bɛ kɔfɛ u ko k'u ka sariya bolo dɔ ta mun b'a to jamana ninnu 55 ni i bɛ se ka bon ni fɛn yan ka taa n'a ye jamana wɛrɛ la k'a sɔrɔ i ma taxe sara ka échange facilité pour ka rehausser ka taa ni an ka échange cɛ la ka bɔ ni ka tɛmɛ 14 kan pour que au moins africain dɔw kana bɔ yan ka taa sanni kɛ continent wɛrɛ la k'a sɔrɔ a ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ an ka jamana kɛrɛfɛla la yan nɔ. Mali jagokɛlaw ka soba ɲɛma a y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔmɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ ko ni hakilila in sera ka waleya ko kɔlɔlɔ dɔw bɛ se ka yala 100 sarada o 100 sarada 90 n'o kan ka taxe sara douane na n'o bɛ bila jamana kɛsu kɔnɔ k'o bɛ dabila k'o bɛ taa se yɔrɔ dɔ la ko fɛn tɛna sɔrɔ jamana kɛsu kɔnɔ k'o ye fɛn ye min y'u hami k'u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka se ka fɛɛrɛ dɔw proposer u ye u bɛ se ka min faamuya o nasiraw kan. Mais filanan ye mun ye an y'a ɲini ka caya halisa an bɛ segin a kan fo État ka étude dɔ kɛ ka hakilijakabɔ dɔ kɛ ni zone libre échange continental africaine n'a dayɛlɛ n'a nana an fɛ yan 100 o 100 90 produit la a bɛ se ka don yan ka sɔrɔ a ma salen sara mun bɛ to dɔrɔn tɛmɛ 10% ninnu kan n'o ɲɔgɔn kɛra o an ka jamana sɔrɔ caman ye taxe ni impôt ye mais n'a y'a dayɛlɛ ka se o degré ma a bɛna joli kɛ joli don a bɛna joli de kɛ manque à gagner la an bɛna joli de perdu douane recette la n'a fɔra ko k'a dayɛlɛ o kɔrɔ i bɛ bɔ i ka produit Niger i bɛ don n'a ma la i tɛ taxe sara o tɛ yen bi commission nationale d'évaluation bɛ yen tiɲɛ mais étude kuma fɔra ka cɛ halisa département foyi ma fɛɛrɛ tigɛ a ko la ko k'o kɛ an b'a ɲini u fɛ k'o kɛ teliya la. Ka lɔdɔnnaya k'a fɔ nin conférence min yɛrɛ kɛlen filɛ nin mission de l'Union africaine fɛ Mali jamana kɔnɔna na a bɛ don cadre min kɔnɔ o de ye farafinna tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye journée de l'Afrique ye n'o bolodalen don san 2019 mai kalo tile 25. O fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛ lase aw ma El Amidou Badini fɛ. Bɛnkan sɛbɛn mun tɛgɛnɔ bilala Centrafrique jamana ɲɛma ani kɛlɛjɛkulu cɛ basigi kosɔn o bɛnkan selen tɛ ka waleya halisa n'o misali dɔ ye jamanaden ma 34 fagali ye jamana tilebiyanfɛ dugu dɔ kɔnɔ kabini tɛgɛnɔ bila kɛra sɛbɛla gouvernement ani kɛlɛjɛkulu 14 cɛ février kalo tile 6 san 2019 ni ma fa wale sugu ɲɔgɔnna ma kɛ Centrafrique ma 34 minnu bɔnɛnaw ni na o jalaki ɲɛsilen do kɛlɛjɛkulu R3 maaw de ma ni wale jugu kɛra dugu mun kɔnɔ o de ye Poiers n'o ye Centrafrique ni Tchad dancɛ dugu dɔ ye o togodaw kɔnɔ a kɛra ɲɔgɔn ye dɔ de senfɛ tarata kunjili ani lemunu dugu kɔnɔ ni banbaciw ye mugujugu ci ni ka kasara se ma 34 ma R3 ka ni kɛlɛjɛkulu n'a cɛden caman ye Centrafrique filaw ye o ka ni wale tajuru sara de do ka sanga ni fila kelen fagali ye mai kalo tile 10. Juin kalo la san 2018 banbaciw ye tiɲɛni kɛ G5 Sahel Jabala la Mopti o kɛlen a tun ɲinina ko jamana 5 banbaciya wale kɛlɛjɛkulu ka n'i sigi waatini kɔnɔ Bamako faba la o laɲini kɛlen tɛ ka tɛmɛ Bamakokanw jimi sira fɛ n'o de sabula o kɛlen do ka wulikajɔw boloda walasa k'u ka nisɔngoya yira o nisɔngoya kɛnɛ bolodabaw caman ka fɔ la G5 Sahel ka n'i cɔngo Bamako faba la o tɛ bɛn wa o tɛ jɛn n'a ye Mali lakana tigilamaw furumusow ka jɛkuluba o ma ɲɛmaw ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko G5 Sahel sigikun ye banbaciw kɛlɛli ye u kan ka ye kɛlɛ kɛnɛ de kan Bamako kɔnɔ tɛ o muso kelenw ko G5 Sahel nakun ye kɛlɛ ye wa a ka taa kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na jamana kɔnɔ ni ka Bamako bila teliya la ko n'o ma kɛ bɛ G5 Sahel Jabala sigili Bamako yan nɔ k'o bɛ basigibaliya ko fɔ bari sabula o sirankun ye banbaciw kana o ka wale jugu nati an dɔrɔ Bamako yan nɔ. Endu ka jamana kɔnɔ fanga ɲinitɔn Alliance Démocratique Nationale o ye saraba cɛ wasadensigi kalataw la ni wasadensigi yɔrɔ 324 sɔrɔli ye 542 cɛ la o ka wasablon kɔnɔ mun bɛ wele ko Chambre basse du Parlement Alliance Progressive Unie n'o ye fanga ɲinitɔnba dɔ ye o ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ ni wasaden maa 111 sɔrɔli ye nin jaabi kun fɔlɔ b'a yira k'a fɔ ko Alliance Démocratique Nationale a sago n'a fɛla na kɛ N wasablon kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wasaden fanba b'ale de bolo n'o ye majorité absolue ye kalata 2 ka tugu ɲɔgɔn na n'o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ N jamana kɔnɔ kabini san 1984
jaabi laban o bɛ di alamisa wulada fɛ kalata ko ye ɲɛnabɔ jɛkulu commission électorale fɛ n'ale kan ka kalatala ma $600,000 ka kalaw fɛsɛfɛsɛ dɔgɔkun 6 kalata tɛmɛlen kɔ. Libi jamana kɔnɔ Maréchal Khalifa Haftar ale bisimilala araba Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron fɛ a dagayɔrɔ la Élysée kɔnɔ dɔgɔkun 2 ka kɔn ɲɛ. Fayez Al-Sarraj n'ale Libi gouvernement d'union nationale ministre ɲɛma ye ale fana tun bɛ taama na Faransi jamana kɔnɔ. Laɲini mun bɛ Maréchal Khalifa Haftar ka nin bɔɲɛ la o de ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ cogo min bɛn bɛ se segin Libi jamana kɔnɔ ni kɛlɛ bɛ sen na yen nɔ Tripoli. Gassan Salame n'ale ye diɲɛ seleke 4 tɔnba ONU ciden Libi cɛfɔ ni kanbɛn kama a k'ale jɔrɔlen don kosɛbɛ ko bawo k'o bɛ ka taa ɲɛ mun ma ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ joona Libi bɛ ka kunsin kɛlɛ jugu de ma ni fan fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Maréchal Khalifa Haftar ni Fayez Al-Sarraj ka kɛlɛjɛkulu ye. Maréchal Khalifa Haftar y'a yira a ka kɔrɔfɔw la ko fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka sigi sen kan yaasa ale ka maaw ka kisɛ ani mugujugu ci dabila k'o fɛɛrɛw selen tɛ ka fara ɲɔgɔn kan wa k'ale yɛrɛ ka jate la kɛlɛcɛ minnu kɛlen don ka Fayez Al-Sarraj ka fanga kɔkɔrɔma don k'o caman ye banbaci ni walijugukɛlaw de ye. Fayez Al-Sarraj ka fan ale fana ko da tɛ se ka don sigikafɔ la madama ni Maréchal Khalifa Haftar ale ka kɛlɛcɛw bɛ Tripoli da la ni ka mugujugu ci yen nɔ su ani tile. O fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamaya so fɛ kalasaw ma ka sanga ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Musa Fɔnba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ.